Ne kinɛ bɛna ko dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ si de tɛna to ne âge ɲɔgɔnna na k'i bɛn'o ko in kɛ. N bɛna maison blanche jɔlen bannen de san k'a kɛ n ta ye. Tile 2 in yɛrɛ la n bɛna sara minɛ n fa la. N bɛn'o kɛ n ka jele ye. N bɛ taama carré kɔnɔ. A bɛ to ka wariw tɔmɔ tɔmɔ n kɔ ni minnu bɛ na. N yɛrɛ ɲinɛna o. Ni n varan ye, n bɛna ale ta k'a kɛ n ka loup-garou ye. Lala kalo la ale yɛrɛ na dɔ sɔrɔ ka bila. Bonsoir. Eh wuludenni. Kinɛ yɔrɔ n y'a f'i ye i kana to k'a fɔ mɔgɔw wuludenni. Yɔrɔ an bɛ kɛlɛ nin de. Ludenni ni wuludenni a bɛɛ ye kelen. A bɛɛ tɛ kelen ye. To k'a fɔ ko ludenni. Wuludenni sigilen. Kinɛ yɔrɔ e dennin filɛ nin kilasi kɔnɔ ne b'e dɔrɔn de bonya. Ni e tɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ ko wuludenni bɛ don a tigi la. Yɔrɔ i b'a bɛɛ kalama yɔrɔ. An k'o bɛɛ to yen sa kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. Sinon a tun kɛra fama ye dɛ. E walayi den cɛ n tɛ k'i ye ekɔli la sisan nɔ kuma mun la. Yɔrɔ ne tɔgɔ bɛ Abisan na dɛ. Kuma bɛɛ misi b'i tɔgɔ wele walayi. Mɔgɔw b'a fɔ Abisan dɔrɔn. Ne ye ekɔli bila o. E Kinɛ tɔgɔ di? Misi b'a la k'a yɛrɛ sɛgɛn. Sabu ne Kinɛ ta tɔgɔ tɛ. Munna? Ne kɛlen bɛ ka projet kura dɔ de sɔrɔ. O yɛrɛ nafa ka bon ni kalan yɛrɛ. Kinɛ o ye nin projet sugu? E filɛ nin kalan ka di ye dɛ. Taga ɲɛ b'i kɔnɔ. Mais i tɛna don da la. E Kinɛ ne fa dun ka rêve de dans les jours à venir fo ne ka don assemblée kɔnɔ. E fa bɛ k'a yɛrɛ sɛgɛn o. Sabula e tɛna don da la. Hali i ka tugu ne kɔ i ka to ka ne ka samara dɔ san. Togo di tantɔ Kinɛ? Kinɛ e bɛ ka nin fɔ mun de la? Ne tɛ ka nin faamu dɛ. E ludenni sabali sa. Hali ni ne Kinɛ ɲɛ 2 ye, i b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ mɔgɔ gansan ye. Awɔ Kinɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ awɔ. Ne Kinɛ ye jinɛtigi de ye. Kinɛ jinɛ? Jinɛ? Ee i t'i bouger ka na de wa? Karamɔgɔ Wɛnzɛ a ka gundo bɛɛ bɛ ne de bolo. Karamɔgɔ Wɛnzɛ kelen kelen i fa? Ni ne ko ko mun o de bɛ kɛ. Wa ni ne ko ko fɛn min b'i sɔrɔ n'a sɔrɔ o ye saya dɔrɔn i sara i ka t'i ka kaburu dingɛ sen. Solution dɔ ɲini sa Kinɛ. Solution jumɛn b'o la Kinɛ? I hakili sigi sa kana kasi. Ne Kinɛ tɛ bana foyi de fɔ mɔgɔ ye ko mun fura tɛ na. Kinɛ nin fura ye jumɛn? Nka wari b'i kun fɔlɔ la. E kɔni m'a dɔn n'a bɔra récréation wari ninnu na. Médecin ninnu tɛ wari di mɔgɔ ma ka caya. Ee hali ka taa 20 20 ni 60 ni 100 ninnu wa? Ne tɛ baara k'o la i bɛ se ka. E Kinɛ joli ɲɔgɔn na? I n'a fɔ 10,000 nka komi e don ni 2,000 bɔ a la i bɛ na ni 8,000. Non Kinɛ e yɛrɛ b'a dɔn o tɛ ne bolo i yɛrɛ b'a dɔn. N'a t'i bolo i tɛ taa siɲɛ wuli yɛrɛ ka taa wuli. Kinɛ wuli wuli. I delila i delila an ka bɛn a la an ka bɛn a la an ka fɔ ka bɛn a la. Ɔ ne m'a fɔ 8,000 n ko ne ye 2,000 bɔ a la. Kinɛ saraka foyi tɛ se ka bɔ a ko daminɛ la ni wari tɛ. Kɔri ka kɛnɛ. Tɛ ko saraka o. Ne y'i digi filen kɔnɔ ka wuli. Wuli e ka taa ye. Kinɛ i delila. Nin dɔrɔn de kosɔn n ko n bɛna varan ta ka kɛ n ka Ala kama sa Kinɛ Kinɛ a jateminɛ sa Ala kama. E ka lɛma ye k'i bɛ n'i yɛrɛ kɛ hinɛtɔ mɔgɔ ye. Ok sa 7,000 n tɛna jigin o duguma yɛrɛ n'o t'i bolo wuli ka taa wuli wuli 7,000. E camarade de classe tɛ ne ye. N tɛ ekɔliden si ka nafigiya balimaya la. 7,000 n'o t'i bolo dɔrɔn taa. Ok sa Kinɛ i jɔ n b'o jateminɛ lajɛ n'a kɛra cogo min na. N'a y'i diya yɛrɛ i bɛ se k'a f'i ba ɲɛna ko jinɛtigi Kinɛ ko k'i tɛna don da la. N'a ma diya a yɛrɛ bɛ se ka na ni nin ye. Ok Kinɛ n y'a mɛn n b'a fɔ n ba ye. E Kinɛ jani mɔgɔ ma yala i tɛ ko dɔ dɔn. N'i se ye jinɛtigi Kinɛ de fɛ yen n'i ko ko bɛ ɲɛnabɔ sisan. Karamɔgɔ Wɛnzɛ nin ko in taara ka ko in tɛgɛ ta. Walahi. A dun kɛra cogo di? Subhanallah. Kinɛ nin ye fa. Subhanallah. Wuli dɛ wuli. Ni jɔn ye? Kinɛ nin ye jɔn ye? N camarade de classe E camarade a fɔ i n'a ɲɛ o fila o fila sa. E sen ne fila nin. E E se bɛ ne dɔn. Ne foyi tɛ, ne foyi tɛ. E foyi tɛ, i b'o k'o fɔ ne ka du kɔnɔ. I b'o fɔ ne ka du kɔnɔ de k'e foyi tɛ wa? Ne ka du kɔnɔ ne ka du kɔnɔ. E t'a dɔn ne bɛ nin. Karamɔgɔden. Ka karamɔgɔden sugu tigɛ. A nalen don ko komi ne tɛ ka taa ekɔli la. N y'a expliqué a ɲɛna. Karamɔgɔ Wenze nana a y'a panpan i ko soso. Kinɛ. Kinɛ ne de ye soso ye. Ne ye soso. Ne foyi tɛ. Kinɛ je suis moustiquaire. Karamɔgɔ ne foyi tɛ. Karamɔgɔ. Moustiquaire moi. Ne bɛ nin cɛnin dɔn sa. Nin bɛ bɔ kari kɔfɛ yan nin ta tɛ se mɔgɔ si ma. Sare karamɔgɔ Wenze ne ko. Ko ni ne ye fɛn fɛn ko sitanɛ ka baara de don wa bi fana ye fɛn fɛn i ɲɛ tɛmɛ a kan sitanɛ ka baara ye. Ɔ baasi tɛ ayi o tɛ sitanɛ ka baara ye wa ɔ sare ne fana bɛna ko dɔ kɛ ɛ sitanɛ de don ne karamɔgɔ ma se cogo tɛ awɔ o ne fana ye sitanɛ ka baara de n'a ma bɔ n b'a kun ci bi la karamɔgɔ n'a ma bɔ n b'a kun ci moi parle toi parle là c'est moi ne ma foyi kɛ e ma foyi kɛ ne ma foyi kɛ i bɛna fɛn kɛ sisan sare komi karamɔgɔ Wenze y'a kɛ ten bébé e ka taa ne ni karamɔgɔ Wenze b'a ɲɛnabɔ yan nɔ. Ayiwa a kuma banna sa o ayi e de nɔ don dɛ ne y'a f'i ye n k'i ka kow ɲɛɲini ni hakili ye i jo foyi tɛ nin na Kinɛ bébé kare kɔnɔ mɔgɔw mana e ye nin na sisan u bɛ tigɛ i la Kinɛ bébé Kinɛ ma foyi kɛ Kinɛ bébé Kinɛ bébé e fitinin bébé a fɔ k'i fa ka yafa i ma i ma to ne dɔn min ye bébé n t'a fɔ ayi e delila ne ye ayi sitanɛ ka baara de don Sidiki ye denmisɛnninw tiɲɛ Kinɛ e fitinin bébé karamɔgɔ Wenze i jɔ sa a bɛna yafa di ayi ma maloya i fa ma ko bébé a bɛ maloya i ma sare n y'a fɔ a fɔ k'a ka yafa i ma Kinɛ tɛ sɔn nin ma sa Kinɛ tɛ foyi dɔn ne nana sɔrɔ cɛ ye dusu ye a ye dusu fɔlɔ ka na an bɛna ni sabanan de ye wala Kinɛ est ce que o ye tiɲɛ ye an bɛna ni dusu sabanan de ye aw sigilen bɛ yan aw ye fɛn dɔ kɛ yan an ma foyi kɛ an kun bɛ kilasi kɔnɔ jɔ sa a tɛ Kinɛ da la a ye mun ni mun fɔ foyi t'a da la bilen cɛ y'a bɛn nɛmu bilahi a y'a bɛn nɛmu sigi sa Kinɛ a cɛnin nana a nakun ye jumɛn de ye a nakun ko ne tɛ ka taa ekɔli la o kɔfɛ i jɔ sa i jɔ sa sare a ma kɛ ten sa a lamɛn sa n den dɔ sa ne y'a wolo sa o kɔfɛ o a ye mun fɔ tuguni a ma foyi fɔ a foyi foyi i ma taa ekɔli la dɔrɔn ayi ɔ a ka ɲi e ka taa ala sare a ka ɲi walayi bilahi komi karamɔgɔ Wenze y'a kɛ ten dɛ ne Kinɛ yɛrɛ de y'a jɛ ɔ ayiwa kuma Kinɛ y'a jɛ ayi Kinɛ jo b'e la koyi e jo foyi de tɛ nin na e ni Ala ni kira cɛ i cɛkɔrɔba e bolo denmisɛn Kinɛ tɛ foyi dɔn a y'a jɛ o walayi Kinɛ tɛ sɔn manamana ko ma Kinɛ y'a jɛ ne de m'a sɔrɔ a y'a jɛ karamɔgɔ Wenze a jo ayi ale y'a jɛ sisan ne de y'a sɔrɔ e de y'a sɔrɔ kɛ awɔ kɛ o de don ɔ ni parce que n'ale y'a jɛ dɔrɔn ne b'a sɔrɔ parce que kuma dɔ bɛ kuma ye tiɲɛ ye sere walayi bilayi denmisɛn wolo haramuyalen ne ye denmisɛn wolo kɔni fɛn bɛɛ ni Ala cɛ ne ye denmisɛn wolo ne n'a ka kɔrɔbaya sɔntari b'i faga nka karamɔgɔ Wenze e fana ma fɛn kelen de faamu e bolo jogo kolon min b'e la k'o kelen de bɛ Kinɛ la sere kana kuma tiɲɛ ayi kuma tiɲɛ tɛ o ayi sere kana kuma tiɲɛ e yɛrɛ ye ne dusu labɔ de walayi faut pas gâter les morceaux ɔ il faut gâter bilayi faut pas gâter les morceaux a gâter siɲɛ kelen sere n tɛ fɛ k'an yɛrɛ yir'i la dabila ayi karamɔgɔ Wenze i bɛ fɛ ka péter nka n'i ka réseau ma dafa ne b'a dafa bilayi ne ni fila fɔ tugun i bɛ ɲɛ se ko sankisɛ i bɛ ɲɛ ko sankisɛ ayi a kuma banna n'o don dɔrɔn bɔ n ka so n tɛ nafigi diɲɛ la ne tatɔ don nka karamɔgɔ Wenze ni ne ma tiɲɛ f'i ye maa tɛ sɔrɔ mun b'a f'i ye dɛ i ye Ala minɛ i ye cɛnin tɔgɔ cɛnin tiɲɛ jɔn ka so e bɛna tiɲɛ fɔ ne ka so ayi ne ta yafa ma Ala kuma e bɛna tiɲɛ fɔ ne ka so n jo t'a la yafa ma n den bɛ n dɔgɔ e fana fɛ k'i ta fara kan ne bɛna taa yafa ma kafiri den merci Ala k'e fa tun walayi ami yafa ma i ni n yɛrɛ ko jisuma siri mana nin a bɛɛ nana cɛ bɔ a sacogo la nka fɛn bɛɛ ni Ala cɛ ne bɛ ne sigi Kinɛ kɔnɔ bilayi n bɛ ne sigi a kɔnɔ fo k'a sa a tɛ kamalen tigɛ bilen o banna a bɛ ne karamɔgɔ Wenze a bɛ dangaden de faga Ala de bɛ ne faga mɔgɔ tɛ ne faga walayi.